Ne tɔgɔ ye dɔgɔtɔrɔ Salifu Kone. Ne ka baara ɲɛsin bɛ fugofugo furakɛli ma. N bɛ baara kɛ Point G kɛnɛyasoba la yan. Ok, ni ɲininkali in diyara n ye. Mura sɔgɔsɔgɔ cayalen don nin wagati in na. An ka faamu k'a fɔ nin ye a wagati ye parce que grippe de don. A bɛ na saison, c'est une grippe saisonnière. Donc san wagati dɔ de bɛ yen i n'a fɔ nɛnɛ dondaw ou bien samiyɛ wagati ninnu. Donc a bɛ walankata kosɛbɛ. Et puis infection de don. Fugofugo infection. Fɛn min bɛ bɔ banakisɛ la, banakisɛ minnu n'an b'a fɔ o ma ko virus. Donc o virus de bɛ tɛmɛ sira dɔw fɛ i n'a fɔ tɛgɛ kɔnɔnaw ka se ninakili siraw ma. Donc a bɛ se ka voie aérienne supérieure ou bien voie aérienne inférieure n'o ye fugofugo ye. Donc banakisɛ bɛ jigin. Virus de don, banakisɛ min don a bɛ boli an ni ɲɔgɔn cɛ. Misali la ni mura bana bɛ mɔgɔ min na, ni a tigi filɛ nin i b'a sɔrɔ tuma dɔ a bɛ nun fiyɛ, tɛgɛ bɛ se sanfɛla ninnu na. Donc banakisɛ bɛ se ka da bolo sanfɛ. N'i ye mɔgɔ fo, donc banakisɛ bɛ se ka a tigi lasɔrɔ. Parce que o tigi fana mana e tɛgɛ minɛ, ni tɛgɛ nana se nuyanfan ni dayanfan ninnu ma k'a sɔrɔ tɛgɛ ma ko, o bɛ kɛ sababu ye ka se ka murabana bila o tigila mɔgɔ la. Ni mura bɛ mɔgɔ min na, n'ale mina jifili la ou bien a ye thé min verre la, donc mura tɛ mɔgɔ min na ni o sera o fɛn ma, ni banakisɛ bɛ verre in na ou bien jifili na, mura banakisɛ bɛ se k'a tigi sɔrɔ. Murabana infection don, infection min ni virus de bɛ a bila mɔgɔ la. Donc ni virus nana se fugofugo ninnu ma, a bɛ na ni taamasiyɛnw. O taamasiyɛn bɛ se ka kɛ mun ye? A bɛ se ka kɛ farikalaya ye, a bɛ se ka kɛ sɔgɔsɔgɔ ye, a bɛ se ka kɛ ninakili degun ye. Ninakili degun yɛrɛ fanga bɛ se ka bonya wagati dɔ la fo a bɛ na ni disi dimi ninnu ye. Donc mɔgɔ o mɔgɔ nin wagati in na, n'i commencera ka sɔmi k'a fɔ farikolo t'a cogo la, farikolo bɛ kɛ e dimi, i bɛ sɔgɔsɔgɔ, mura b'i la, ninakili bɛ to k'a fɔ k'a bɛ degun, fɛlɛ kɛ i ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma joona u k'a dɔn k'a fɔ mura in ye fasuguya min ye. Parce que mura a fasuguyaw ka ca. Et puis an bɛ wagati min na fana, coronavirus fana bɛ an fɛ yan. Donc mura ni coronavirus ninnu a bɛɛ ye taamasiyɛn kelenw de ye. Mais dɔ bɛ se ka juguya ni dɔ ye ka da a doncogo kan ani farikolo yɛrɛ kɛcogo kan. Donc n'i sera kɛnɛya tigilamɔgɔw ma a wagati la, u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ joona k'a faamu fɛn min don ka se ka i bilasira ni traitement min ka kan ye o bɛ d'i ma. Walasa k'an kisi nin bana ninnu ma, a fɔlɔ fo an ka banba sanuya kan. An bɔ ani an donni an k'an tɛgɛ ko ni safunɛ ye k'a jɛ kosɛbɛ. I y'a faamu? Donc an ka to ka masque don yɔrɔw la, jama ka ca yɔrɔ minnu na. N'an bɛ to ka sɔgɔsɔgɔ ou bien n'an bɛ tiso, an ka mouchoir utiliser pour que banakisɛ kana se ka jɛnsɛn, ou bien an ka sɔgɔsɔgɔ an ka tiso an nɔnkɔnkuru kɔnɔna na. Donc maintenant adamaden dɔw fana bɛ yen i n'a fɔ denmisɛnnin fitininw ani balikuw, murabana ka jugu olu de ma kosɛbɛ. Minnu sisan bɛ o hakɛw la, laɲini kɛlen don olu ka boloci matarafa parce que vaccin fana bɛ yen min b'a to mɔgɔ bɛ se ka kisi murabana ninnu tɔɔrɔ ma cogo min na. An bɛ laɲini de kɛ ka lase an baramɔgɔw ma, bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la nin wagati in na, sabu murabana a jɛnsɛnlen don kosɛbɛ. Et puis an bɛ wagati min na nin ye a wagati de ye. Sanji ka ca sisan, fiɲɛ ka ca sisan, et puis sumaya fana dalen don. Ni mɔgɔ minnu gɛrɛsɛgɛ kɛra murabana ye, u ka u yɛrɛ kisi, u ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ kisi en les protégeant, u k'u yɛrɛ lakana kosɛbɛ. Voilà, u ka masque don, u ka tɛgɛw ko ni safunɛw ye, u kana to ka sɔgɔsɔgɔ jama cɛ la. Ni mura n'u bɛ ɲɔgɔn fiyɛ u ka mouchoir utiliser, n'u tilala u k'u tɛgɛ ko k'a jɛ kosɛbɛ. U ka gɛrɛ dɔgɔtɔrɔ la.